ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲumandɔn bi ye tarata ye avril kalo tile 25 san 2023 ni y'a ka don kibaru waati seli bi don kibaru kɔnɔna la an ka bakurubaw Mali fintigilakaw olu ka banbaci kɛlɛ hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la pankuru min n'o bɛ yen n'o ye Mali ka kɛlɛkɛ pankuru ye olu kɔni ye gosili kɛ Bajangara fo ka taa se Boni yɛrɛ kɔni mara ma an bɛna an da don la ka walawali kɔnɔna la ka fara o kan halisa an bɛ to min ye banbaci kɛlɛ hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la diɲɛ kɛlɛyatɔnba ka bolofara min bɛ an fɛ yan nɔ n'a y'a bɛ wele ko MINUSMA olu kɔni ye laseli kɛ laseli min kɔnɔna la olu kɔni bɛ u tɛgɛ ko ka jɛ ka bɔ a la min ye k'a fɔ wa olu ka finitigilakaw u ye baara minnu kɛ wa min ye kunnafoni lankolon minnu b'o olu senkɔrɔ ayiwa ka se ka ɲɛfɔli kɛ ka bɛn ni o yɛrɛ kɔni fana ye an bɛ to halisa banbaci kɛlɛ hukumu kɔnɔna la an bɛ to Gawo fo ka taa Asongo ba ye a denw olu yɛrɛ kɔni wulila min bɛ tali kɛ siratigɛw la ka se ka olu kɛ bari ka d'a kan u ka tɔɔrɔ n'u ka degun kɔni u b'a fɛ k'o yira u ka nin siratigɛ in ale yɛrɛ kɔni senfɛ ka b'o la an bɛ taa jamana kɔ kan farafinna farajɛla kibaruya minnu n'an y'olu sɔrɔ an b'olu fara an ka walawalali kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲumandɔn i b'a fɔ bakurubaw kɔnɔna la an y'a fɔ cogoya min na yaasa ka se ka banbaciw k'olu kɛlɛ cogoya min na ka bɔ Mali jamana yɛrɛ kɔni kan Mali finitigilakaw olu kɔni ye wulikajɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bajangara ale ni Boni yɛrɛ kɔni cɛ min n'o kɛra ni pankuru ye wa ka taa mugujugu ka se k'o kɛ banbaciw yɛrɛ kɔni kan Mali finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni ka ɲɛmayaso a ye ɲɛfɔli kɛ ka bɛn ni tɛnɛndonya ye avril kalo tile 24 san 2023 ka yira k'a fɔ Mali finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni taara min ye wulikajɔ kɛ 5 ni ale bɛ tali kɛ kilo 25 la min b'a ni Bajangara yɛrɛ kɔni cɛ bari ka d'a kan kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ banbaciw kɔni u dagalen bɛ nin nɔ ka bɛn ni o kɛlɛ ye Mali finitigilakaw minnu ye sanfɛ kɛlɛcɛw ye fo ka taa se duguma kɛlɛcɛw yɛrɛ kɔni ma ayiwa i b'a ye k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni ye wulikajɔ ka se ka o fara ɲɔgɔn kan ayiwa min bɛ tali kɛ ka se ka banbaciw ka se ka olu yɛrɛ kɔni kɛlɛ cogoya min na nka kuma yɛrɛ kɔni na i b'a ye Mali finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni kɛra banbaciw olu yɛrɛ kɔni ayiwa minnu bɛ duguma banbaciw kɔni ye a binne olu yɛrɛ kɔni kan fɔlɔ n'o bɛ t'i jɔ banbaci yɛrɛ kɔni maa 20 yɛrɛ kɔni na minnu ni olu yɛrɛ kɔni kun kelen bɛ ka baganw suyɛlen mu ni o bɔr'u bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la 5 yɛrɛ kɔni dugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka i b'a ye Mali finitigilakaw minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ duguma kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu ye cɛsiri fanga yɛrɛ kɔni bonya o de kɛra sababu ye banbaci maa 30 ka dankari kɛ olu la moto caman yɛrɛ kɔni min ye banbaci 10 olu yɛrɛ fɛnɛ kun dogolen yɛrɛ kɔni kun don min n'o kɛra tu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nin bɛɛ lajɛlen dankari kɛra ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na ka b'o la banbaci maa 10 olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye fɛɛrɛ ɲini n'u bɛ se ka boli cogoya min na nka o boli kɔni o ma se ka taa ka dan kɛ banbaci 29 i b'a ye k'a fɔ waati min na min bɛ tali kɛ Mali finitigilakaw sanfɛ kɛlɛcɛw olu ye dankari kɛ olu yɛrɛ kɔni na nka min ye sira filanan yɛrɛ kɔni ye i bɛna ye k'a fɔ terroriste min ayiwa ni olu yɛrɛ kɔni kun kisira n'o ye pankuru tigilamaw olu yɛrɛ kɔni ka ayiwa nɛgɛdaw olu yɛrɛ kɔni ma olu kɔni taara bin n'o ye jan min ni o dalen bɛ Mali finitigilakaw ayiwa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ duguma ka se ka da yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sɔgɔ banbaciw yɛrɛ kɔni ye o sen yɛrɛ kɔni fɛ banbaci 8 tuguni o fɛnɛ kɔni binna moto 22 o minɛra banbaciw yɛrɛ kɔni kɔ ani u bolola marifa a caman fo ka taa se minɛ wɛrɛw yɛrɛ kɔni ma état major général n'o ye Mali finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni ka ɲɛmaayaso ye a ye foli kɛ Mali finitigilakaw la kunnafoni min fɛnɛ ni u y'a sɔrɔ ka se ka foli kɛ wa sɔrɔbaw yɛrɛ kɔni fɛ o de kɛra sababu ye min b'a to nin baara sɛbɛn in o sera ka kɛ Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ni a kɛra Bajangara fo ka taa se ayiwa Seware siraw olu ni Bangasi olu bɛɛ lajɛlen ma i b'a ye banbaciw olu kɔni bɛ ka mugujugu ka se ka o de kɔni fili malidenw yɛrɛ kɔni ɲɛ nka kunnafoniya min sɔrɔla o kɛra sababu ye nin baara ninnu dankari kɛra ka sera ka kɛ ninnu yɛrɛ kɔni na ka bɛn ni avril kalo tile 24 san 2023 halisa Mali finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni b'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri yɛrɛ kɔni kɔnɔna la an bɛ taa Boni u kɔni binna banbaciw kan yen nɔ minnu ni olu ye dankari kɛ olu kɔni na o kɛra sababu ye maa 3 banbaciw la olu yɛrɛ kɔni ni binna yen nɔ ka moto caman k'o fɛnɛ sɔrɔ kɔ taliki waliki y'o fɛnɛ minɛ banbaciw la an'u bolola minɛ yɛrɛ kɔni caman halisa kunnafoni ni di sira fɛ Mali finitigilakaw u ka ɲɛmaayaso yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ banbaciw ayiwa u yɛrɛ kɔni bɛ ka denmisɛn fitininw minnu ni olu siw bɛ taa san 10 ka taa bila san 16 la wa u bɛ k'olu de k'u ka nunjuruminɛlaw ye sa an'u ka kɛlɛberew ye yaasa ka se ka bin Mali finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni kan Mali finitigilakaw u ka ɲɛmaayaso halisa a ye wele kɛ ka ɲɛsin jamanadenw yɛrɛ kɔni ma ayiwa bɛɛ lajɛlen ka hakili to i yɛrɛ la min ye ayiwa wulikajɔ ye halisa ka se k'o kɛ min b'a to banbaciw u bɛ baara min na an ka jamana yɛrɛ kɔni kan o bɛ se ka bali cogoya min na
an y'a fɔ diɲɛ keleyatɔma ka bolofara min bɛ Mali kɔnɔna la ni ale bɛ wele MINUSMA wa kɔni y'a fɔ maaw olu k'u kɔlɔsi kunnafoni langolo min ni olu kɔni bɛ ka cari diɲɛ donna sirakɔrɔw kan n'a bɛ fɔ min ma ko réseaux sociaux wa a bɛ ladɔnniyali kɛ min ye MINUSMA ye olu ka finitigilaka kelen yɛrɛ kɔni tɛ wa min ni ale yɛrɛ kɔni ye mugu ci maliden nana masumaworo la n'a bɛ fɔ ma ko civil a ko Mali finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni ye jaabi de kɛ jaabi min n'a kɛra banbacu u tun b'a fɛ ka binni min kɛ Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni kan Sevare yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u ka mugu o de taara bin n'o ye Mali diɲɛ keleyatɔma ka bolofara min bɛ olu ka kɛlɛkɛcɛ min bɛ an ka jamana kɔnɔ u ka mugu min n'a taara bin olu yɛrɛ kɔni kan yaasa ka se ka jaabili kɛ wa Senegali finitigilaka min bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɔni fana ye banbacu ka se ka olu yɛrɛ kɔni jaabi nka maa caman bɛ ka yira diɲɛ donna sirakɔrɔw fɛ ko min ye diɲɛ keleyatɔma ka finitigilakaw ko o ye mugu jugu ka se ka o ci maliden nanamasumalo olu yɛrɛ kɔni na. An bɛ taa Gawo baara fo ka taa se Asongo yɛrɛ kɔni ma jamanadenw olu yɛrɛ kɔni wulila bari ka d'a kan bingali jugu sufɛ o b'u sɔrɔ min bɛ tali kɛ bugɔli jugu ani ka siraw ayiwa ka se ka o yɛrɛ kɔni dɔw ɲɛ taali yɛrɛ kɔni a tɛ kɛ ayiwa min bɛ tali kɛ taa ni ka segin u ka baaraw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la olu fana kɔni y'a jateminɛ ka bɛn ni bi n'o ye taratadonya yɛrɛ avril kalo tile 25 ni o bɛ bɛn dɔgɔdonya yɛrɛ kɔni ma min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo ale ni Niger sira min yɛrɛ kɔni bɛ Mali yɛrɛ kɔni tɛgɛ la ka se ka o sira k'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tigɛ wa kun de ye min ye ka jamana ɲɛmɔgɔw ka se ka olu yɛrɛ kɔni wele wa i b'a ye k'a fɔ u y'a jira k'a fɔ baara olu ka baganw wa ani a dafɛdugu bɛɛ lajɛlen u bɛ ka minɛ u bɛ ka taa banbacu yɛrɛ kɔni fɛ a tɛ tile 2 yɛrɛ kɔni bɔ min ye bagangɛnna a n'a denkɛ ayiwa banbacu yɛrɛ kɔni ye olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen faga min ye baarakaw olu yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ bi olu bɛ waati min na jatigɛ o jatigɛ olu yɛrɛ kɔni bɛ balola n'o de o kama u farala ɲɔgɔn kan min ye siratigɛ ye ka se k'o kɛ min bɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka se ka olu yɛrɛ kɔni hakili lajigi gɛlɛya min bɛ nin nɔ ni olu yɛrɛ kɔni bɛ olu kɔnɔ nin waati in na yaasa gɛlɛya in o da la bɛ se ka lakuru cogoya min na. An bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso min ye banbaciw ye ayiwa olu yɛrɛ kɔni kun kelen bɛ ka min bɛ tali kɛ ka se ka u dogo ayiwa tu la tu min ni a bɛ bulele ani o bɛ ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ mais u ka finitigilakaw n'o ye Burkina finitigilakaw ayiwa i b'a ye k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni ye min ye gosili jugu ka se ka o kɛ banbaci yɛrɛ kɔni kan a kɛra sababu ye banbaci da yɛrɛ kɔni t'a la k'a fɔ min ni dankari kɛra olu yɛrɛ kɔni na ayiwa Burkina finitigilakaw olu ka nin pankuru ka mugu jugu min filila banbaciw yɛrɛ kɔni kan a kɛra saya ye fo ka kɛ su olu yɛrɛ kɔni jeninen ye. Niger olu ka général min yɛrɛ kɔni bɛ ni a bɛ wele Abu Tarka ale kɔni ye ŋɛɲɛ ɲimi ka bɛn ni Burkina ayiwa olu jamana ɲɛmaaw olu bɛ ka baara min kɛ banbaci kɛlɛ yɛrɛ kɔni na fo ka taa se Mali yɛrɛ kɔni ma bari kuma min yɛrɛ kɔni fɔra jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni b'u ta sɔrɔ a la bari ka d'a kan a y'a jira k'a fɔ Burkina jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka kumakan minnu fɔ ni o ye communiqué ye k'olu bila diɲɛ donna sirakɔrɔw fɛ ale bɛ a kuma ninnu ka se ka a bɛɛ lajɛlen kɔni ka nkalontigiya a y'a jira k'a fɔ Burkina jamana olu yɛrɛ kɔni bɛ ka taa cogoya min na u bɛ ka to u kelen na u ni diɲɛ keleyatɔnbaw tɛ ayiwa u n'u dafɛduguw yɛrɛ kɔni tɛ wa u ni farafinna keleyatɔnw yɛrɛ kɔni u n'olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛ ayiwa i b'a ye k'a fɔ ko nkalon o de b'u ka laseli ninnu yɛrɛ kɔni jukɔrɔ olu ka jamana ye Niger ye olu kɔni ye a laɲini ka se ka faranka kɛ faranka min ni o y'u dɛmɛ jɛkulu ye Faransi b'o la l'Amérique b'o la Italie b'o la fo ka taa se Espagne ni a jamana wɛrɛw kɔni ma ka b'o la farafinna min ye keleyatɔn minnu yɛrɛ kɔni b'an fɛ yan nɔ CEDEAO fo ka taa se Union africaine olu kelen bɛ ka dɛmɛ ɲini ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ k'o bɔ a la i b'a ye k'a fɔ min ye jɛkulu min n'o bɛ diɲɛ keleyatɔnba yɛrɛ kɔni ko fɔ ayiwa ka se ka dɛmɛ ɲini olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen fɛ a ko kɛlɛ min bɛ anw ka cɛncɛnkan jamanaw la min ye nanzaraw ye u ka kɛlɛ tɛ anw yɛrɛ de kɔni ka kɛlɛ don wa kɛlɛ ninnu n'an y'a tɔgɔ ta an y'a tɔgɔ ta an yɛrɛ de ye nka ni an yɛrɛ kɔni dɛsɛra an k'a dɔn k'a fɔ anw de dɛsɛra k'an ka jamanadenw ka se ka olu yɛrɛ kɔni ko olu lakana ni ne sɔrɔla a ka laseli yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. An bɛ bɔ yen yaasa ka se k'an ka kunnafoni k'olu kuncɛ Donald Trump ka b'o la a kɛtɔ b'a la min ye Joe Biden ye l'Amérique jamana ɲɛmaa ale min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ hali n'o y'a sɔrɔ maa caman yɛrɛ kɔni sigalen bɛ a la nin waati in na nka a kɔni y'a jira k'a fɔ halisa ale ma dɛsɛ o min ni o bɛ a kun na kɔni ye a jira k'a fɔ kalafili min bɛna kɛ l'Amérique jamana kan san 2024 la n'o ye jamana ɲɛmaa kalafili ye Joe Biden ale ye a kan bɔ ko kura tuguni ko wa ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛna kɛ cɛbo ye ni l'Américain denw olu sɔnna ka wote ale ye yaasa a ka se ka kɛ jamana a marabaa yɛrɛ kɔni ye cogoya min na.
ni ne bɛ dansigi an ka bi don kibaru la tuguɲɔgɔn kɔmi ni a b'o kɛla ka se ka o jidi ka jaw k'olu cari diɲɛ maa bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an b'a fɔ a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ